Ame ya fuka wale nyumandoko au bismillah Sheriff la TV bamananga kunafuni kene ka mimbi wala like au ye mali kunga ni jien fambore kunga mbafo yengune nye akumasele ye ka damene ni ndumba nyi ka sabuke iziningo ale dombe bala anga jamana nyemo fe ode koso minye izinintigu ka so kerengere ne kene ye abisigi senga ukama ko salon international de l'industrie du Mali o dayela la anga jamana fa bala bamako ka beni alamusa Abrele kalot leta ani konondo ye ademva ya kumbe Mali jamana nyema elaha yibrem Boubacar Keita bulo kurubu ngarali keneka menye ma nyema chama ye dnaw olu fene kumbe akeneka Abdul Karim Sakoni Ibrahima Koulibaly kumbe Sheriff la TV jabarani tokola Salon international sur l'industrie du Mali no ye Mali usine barakelaw ka kene sigile Mali gouvernement fait ana barake nyongo kene mi na dabora jamana nyema ka fola usine ko o se ka sabati chogomana Mali kono anga senefen olu ka se ka seneka baylema anere balaka ken na fanaye soro o ka se ka jidi senekelaw jagokelaw ani usine tigu o bela jelen ka se ka nafa soro barawla ani ka barata ya ko kele ka bo jamana kono ni hakla nyuma intara jamana nyema o fe kerengerania ma jamana nyema Elhaj Ibrahim Boubacar Keita anaka gouvernement o ya bonya taka de jamana mika no e Turki jamana e o baraw o damne na ka keni ni alamsado e afrikalo tletani kononton samba flantani sheki abara nyema ya o kume jamana nyema ere bulu Elhaj Ibrahim Boubacar Keita Turki jamana nyema ama kene soronga aka chiden kerengerani o kume kene kan aya yira ka kpon na ka fo Turki ni sonjala no kosebe malika ni bonya tali ka daka no e kan bara en ka demfa di Turki ma aya yira ka fo Turki seko e fenfe Mali demani na ni bara na uno ke ministry mi nyechino usine ko konyama Malila ale kon ni sonjara kosebe baw ni ya ale ka kene ayira ka fo la nyine min be ni kenena odi ka fo izinu ka cha senefe ka se ka baylema jamana yere konano ni la nyine bula ko inkono nindo ake kuye muye tron ka fo ko mi ma fe yano ni mi anga matière première aka baylema on fait kun werete salon na kun werete tala fe werete tala ori ake kuye donc nan ko ma baylema like nan be mindu o ka baylema on fait nan mo be minna kanga sojo o fana minan ban fe aka bayelema en fait donc objectif ki ko reta la note ka anga fe on bayelema en fait ka mo wele munu be se kan deme nani munu be se ka je ka faranyon ka ke beki ka tonon sura la donc o anga salon ke ko nan ko be fe mi ka koro ka ke ka koro anga telia o de salon ke ko ka mo yira nyona ku u gere nyona u ka kuma o de anga gouvernement ka baray ante industrie ke mais ane industrie lu deme kuni mogo yira nyona pour que u ka se ka u ka barake ka ken noyal jamana nyema Elhaj Ibrahim Boubacar Keita aniso jalen humbe keneka minu na ukse ko ni donko yira keneka no e exposant we ayi sena yala ko hi nyeda uluka barakelon ka ni farafina ereta Mali de beda kor senena femi sanuko yi anye joro savana anyo ta jamana dama mi faraleme nyoka na foko iemwa bagamara la joro tani worona Mali bula uba yira ka foko femba mbulu na yan wasa dula abe jamana abonogola jamana nyama ya yira ka fo ni hamimbala bi ode ka fo ayre be femunu lasene no bita jamana waraw la ka tu bayrema ka nu fire ama songo dagelewna kan yire ka sega izinu jo ayre barayano ka barake law soro ayre barano ko lu baylema kan yire nafanu ye ka soro amata ta fan wore fe kana Femindo atun kono lendo parce que amba fa mo bango anga Sénégal be barake o se barala nyansa kono anga Sénégal ye mix soro korila abe sumo bo o femi jalanye ko mi jala ala mi jala ambe nyala la malla nga ahamina fana kori chama soro li o femi nga ni isra fana ka korni lema ka ke fini o ka sade ni sa ka ke fini ibise ka iga jamana deun ferebo ibise fana ka baradi ka jamana deun ma or ni ka tu ka soro ni ya labo kenema ka be fere ibe dawro de kuna ya ka warduluma kulu na fara ka uga soro cha ireka donc femindo fantunga aglage chogo na mza fusira la donc comindo ko damene do ko bado ka turbu ka président folofo Recep Tayyip Erdogan kam domina aya ngana irana ka te ya sama fe amanja fa mabango al sala ko o betanye alaka o sabati alaka Mali irwa jonjon dira ma chama ma ka da uka chesir nu ka wulika jonu ka barake chugo nyuman kan kerengren yama jonjo mi nabu fama ko trophée d'honneur o dira Turki jamana ma o mi ni salon international a demfa ba ale rebulu
Sigida nanina ɲɛmayaso jabala kura birikide ngale dara ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 19 ye sigida nanina ɲɛmayaso ɲɛma yɛrɛ fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka sigida nanina ni o ye communicati ye a ɲɛmayaso baarakɛlaw k'u ka baaraw nɔgɔya u bolo ni a banna tuma min birikide ngale da ingene ka diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw politiki ɲɛmaw kun bɛ Amadu Jalo Baba Keita kunya ka jatala ye kuma ka bɛ lase Usmani Zogore fɛ olu kuma kɛnɛ kan. Ni so min mina jɔ sigida nanna mairie baarakɛlaw tɔgɔ la a baaraw bɛɛ lajɛlen mina kuncɛ ka ban kalo 7 kɔnɔ musaka min mina don a da fɛ n'o bina bɔ mairie yɛrɛ kunna o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 237 a n'a kunkanfɛnw na. An bɛ ka nin bureau in jɔ a b'an permettre ka an ka bureau décongestionner parce que jama ka ca bureau kɔnɔ a b'an bila condition optimale de travail la parce que ni bɛ condition ɲɛnama la baara bɛ se ka kɛ o ɲɛma quoi donc bureau jɔkun de ye pour que an ka se ka libérer travailleurs ka se ka libérer ka bɔ ɲɔgɔn kan bɛɛ ka se ka baara kɛ ka commune nafa quoi. Ka bɛn ni a birikide fɔlɔ dali ye sigida nanna maa ɲɛma a y'a ka wasaw jira ni ka laban k'a fɔ ko caman wɛrɛw bɛ u bɛna minnu boloda ka ɲɛsin sigida nanna mairie baarakɛlaw ma. Baara caman ba bɛ yen nɔ parce que bureau jɔ dɔrɔn tɛ baara ye o commune kɔnɔ an nalen bɛ mission de la mission de dilen don an ma parce que ni i kɛra commune maire ye fɛn commune jɛya a kɛnɛya a dumuni a fɛn bɛɛ bɛ de kan donc an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an kan o de kɛ pour que an ka population bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na u sigiyɔrɔ la quoi. Welekan bɛ s'u ma o ye an ka jɛ parce que bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta quoi n'an jɛra n'an bɛ an ka taxes sara an bɛ mun ɲini na an ka communes na an bɛ mun ɲini an ka quartiers la a ka ca Ala fɛ an bɛ se k'o kɛ. Kɛnɛ in senfɛ bonyamasegin kɛra sigida nanna maa ɲɛmakɔrɔw ye u ye cɛsiri ani wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin u ka sigidaw ma duwawu o tali o ka sɔrɔ ka kɛ ka kɛnɛ kuncɛ. Baarakɛla labasa jɛkulu minnu bɛ polisiya bina k'u kan u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni Alamusa avril kalo tile 19 ye a kɛra groupement mobile de sécurité GMS la laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka maaw ladɔnniya u ka don nata baaraw kan u b'a fɛ ni ka nisɔngoya taama dɔ boloda jamana kɔnɔ k'u ka nisɔngoyaw jira baw u b'a fɛ u kan ka ye minan wɛrɛlen minnu kɔnɔ jamana ɲɛmaw fɛ u ka bila o minan kɔnɔ min bɛ se ka to u ka baara bɛ nɔgɔya u bolo maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Sadio Sidibe n'a ka jatala Baba Keita kuma ka bɛ lase Tata Ture fɛ. Ni kunnafoni di kɛnɛ min sigira a laɲiniw bɛ tali kɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw la kunnafoni u ka gɛrɛfu bolodalen na min n'a bɛna waleya polisiw ka syndicat ɲɛmɔgɔw fɛ u kɛlen don ka laɲini dɔw de kɛ min bɛ se ka ɲɛda kura di u ka baara kɛcogoyaw ma n'o ye polisiw ka baara kadara kɔnɔna ye nin kɛnɛ in sigili laɲini kun filanan bɛ tali kɛ u balima polisilaka minnu bɛ yen nɔ n'olu gɛnna ka bɔ u ka cakɛdaw la olu bɛ se ka segin ko kura ka na cogoya min na ninnu de bɛ tali kɛ bakuruba la nin kɛnɛ in sigikun na. Nin point de revendication minnu n'an y'a ɲini an ka famaw fɛ an b'a f'u ye u k'a ɲɛnabɔ point ninnu a bɛɛ de bɛ polisi ka condition de vie amélioration fɔ olu yɛrɛ minnu filɛ nin olu yɛrɛ sen b'a la ni point bɛɛ ɲɛnabɔra bi k'a daminɛ le directeur général de la police jusqu'au dernier sergent stagiaire bɛɛ de b'a a kɔnɔ bɛɛ de ka nafa b'a la point ye 9 de sariya ka se ka ta an ka code de procédure kɔnɔ pour k'u yamaruya bon o tɛmɛnen fana kɔfɛ polisi minnu bɛ yen n'i kan ka concours kɛ a kun b'an ka statut kɔnɔ ko n'i ye san 50 sɔrɔ e tɛ se ka concours professionnel kɛ tugun an ko ayi o man ɲi san 50 o ka dɔgɔ an b'a kɛ fo ka taa i ka retraite tɔ to san 5 i bɛ se ka concours professionnel kɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ye passerelle ko an y'a ɲini parce que an ka statut kɔnɔ passerelle o ye ka bɔ corps dɔ kɔnɔ ka taa corps dɔ kɔnɔ ayiwa baara dun fana filɛ nin baara dabɔra nafa de kama ni a fɔra ko e ka don baara la e k'i si kɛ dugu ma o fana ma fɔ dɛ bon an y'a ɲini fana an ka giri ka yɛlɛma don a la sara wariko de ka gɛlɛn n'a bɛɛ o tɛ tiɲɛ n'i ye mɔgɔ bila ka taa foro la ka tracteur kura d'a ma miliyɔn yiriga mais ni kɔngɔ b'a la a tɛ se ka tracteur boli dɛ donc a bɛ ten tɔ de an b'a ɲini famaw fɛ u ka polisiw ka condition ka améliorer an bɛ fɛ prime ko polisi yɔrɔ dɔw bɛ yen prime tɛ yen commissariat ninnu n'i y'a mɔgɔw tɛ sɔn ka taa yen bi service bɛ polisi la mɔgɔw tɛ taa yen parce que prime de tɛ yen bon état dun ka devoir ye de
ka ni ko nunu prime ke wala sa politique i ka moto e de be carburant ka kono mobili tumar la e de ba ka kono ka ta service do la mais ni état sera ka fin do dima aka ca ala fɛ a bi encourager ka bara la polisi dɔw fɛnɛ gɛnna gɛngun t'u la tiɲɛ de ka di ala ye ni gɛngun t'u la an ko réconciliation nationale an b'a fɔ ko minnu bɛ na ko an tɛ sɔn olu ka nali ma bɛnkanw don Mali ka stabilité kama Mali ka lafiya kama mais an bɛɛ ye citoyen de minnu gɛnna ni gɛnkun t'u la a kɛra parce que fama dɔw tun bɛ yen a wagati la se tun b'u ye u ye abus kɛ donc an y'a fɔ administration a ye fɛɛrɛ kɛ a ka to olu fɛnɛ ka na polisiya kɔnɔ dɔw de somɔgɔw don dɔw de faw don dɔw denw de don u bɛ dɔw de du dɔw de balo u ka kan a ka kan u ka na parce que an bɛɛ maliyɛn de. Polisiw ka sendika ɲɛmɔgɔw u ye kunnafoni di nin kɛnɛ in senfɛ k'a fɔ yanni avril kalo tile 27 nata cɛ u ye laɲini minnu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ma kɛ sabatifɛn ye u bɛna wuli ka jɔ b'a boloda ka bɛn ni nin don kɔfɔlen ye n'o ye tagama ye walasa k'u ka dusumakasa yira u ka hakɛw ɲinini nɔfɛ. An ye marche dɔ boloda le 27 avril 2018 ka bɔ jeunesse la yan ka taa an yɛrɛ ka ministre fɛ yen ka taa an ka point de revendication d'a ma pour que k'a yira la ko ça fait longtemps an bɛ ka revendication kɛ polisiw ka laɲiniw pour que ka se ka polisiw ka condition de vie améliorer an bɛ ka bouger ka taa yen ka taa revendication d'a ma pour que a ka se k'a dɔn o marche in na an bɛ bɔ jeunesse la yan an bɛ tɛmɛ rond point Kwame Nkrumah fɛ ka tɛmɛ rond point ka tɛmɛ BNDA da la ka sɔrɔ ka taa ministère la ka taa d'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in senfɛ ko labɛnbagaw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ye wulikajɔba de boloda ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na nka hali bi n'a ka biya u ma se ka dususuma sɔrɔ u ka laɲiniw na. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fa wɛrɛ sɛgɛrɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ fangasinamatɔ ɲɛma Zefirɛn Diabere bisimilala jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore fɛ kumaɲɔgɔnya fanbaw bolila fɛn minnu kan o ye yɛlɛma minnu kan ka don jamana sariya sunbaw la don nataw la o tɛmɛnen kɔfɛ Burkina kɔkanden minnu kan ka sen don kalataw la maa min na ni Zefirɛn Diabere fangasinamatɔ ɲɛma sera Roch Marc Christian Kabore fɛ ani Marc Christian Kabore ka baarakɛlaw jɛra ka hakili jagabɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana sariya sunba kunga ale min ni a kan ka yɛlɛma don nataw la bawo maa minnu ɲɛsinnen kun don kura sɛbɛnni ma o sɛbɛnna fɔ k'o ta k'o tɛngu jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore la ka ba yan'a ka don bala walima baaraw ka daminɛ a kunga a y'a kanu ani fangasinamatɔ ɲɛma Zefirɛn Diabere ka ɲɔgɔn ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ sira fila de bɛ jamana ɲɛma bolo a bɛ se ka minnu minɛ n'a kɛra yɛlɛma don fɛn ye jamana sariya sunba la o ye ka tɛmɛ ni a ye wasabulo fɛ wasabulo denw k'u tɛgɛ kɔrɔta ka sabu kɛ wasabulo denw olu bilara ye jamana denw de fɛ walima ka tiɲɛ a ye jamana denw yɛrɛw ma furubakalata senfɛ ni u kama ko référendum awɔ ni a ye dɔngɔ ka taa olu ni ɲɔgɔn cɛ Zefirɛn Diabere ye a jira k'a fɔ u n'a ɲɔgɔn ye hali bi ko in ndala min bɛ se ka to a bɛ se ka sɛnsɛn ɲɔgɔn fɛ cogo min bawo bɛn kɔni gɛndɛ sira kelen nka a sira filaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ o n'a minɛni ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la a ko min ye Burkina kɔkandenw ye minnu sigi bɛ jamana wɛrɛw la ko olu fɛnɛ senga do kalata la ko fɛn do min ni kɛli ka kan ko barisabu ka da kan ko jamanaden dɔw de do i n'a fɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ cogo min ko kumana ka kan san 2020 kalataw minnu kan ka kɛ o la Burkina ka den minnu bɛ Burkina kɔ kan u senga do kalataw la a ye a jira k'a fɔ min ye o den ninnu ye ko ɲinɛ man ka kɛ u ko an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina ka den minnu bɛ Burkina kɔ kan ko ni wari yɛrɛ dama ta talen o ye maa miliyɔn saba ka taa se maa miliyɔn 4 ɲɔgɔnna ma o yɛrɛ bɛ sin ka Burkina yɛrɛ kalatala kilancɛ yɛrɛ bɔ ten dɔw yɛrɛ ko ko a ka ca ni o ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Niger jamana kɔnɔ da bɛ ka wuli ye barisabu ka da ka forobatɔw ni jamana ɲɛmɔgɔw kuma bɛɛ olu bɛ ɲɔgɔn na forobatɔ kɛ mɛ ka jira k'a fɔ u jɛn ni jamana labaarali musaka dajiralen ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wasabulo denw na a y'a ko fandanga bɔ tɛ a la an ma tila o la min ye sanfɛ kalanso denw fana ye olu fana n'an bɛ don dɔrɔ ka sabu kɛ min ye juma ye a y'a mi yɔrɔ caman kɔni bɛ yen
an ka fɔ alamusa yɔrɔ caman bɛ olu kɛra sino ye Niger faba la Ɲame u ka sanfɛ kalanso ba min bɛ nɔ ni u kama ko Université Abo Momoni yen kalandenw ni lakana tigilamɔgɔw kɔni ye katabali banani solasegi kɔnɔntɔn wuli ɲɔgɔn na u ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye jamana ɲɛmɔgɔw ka u ka maa duuru gwɛnenw lasegi k'o don kalanso kɔnɔ olu minnu wɛna marisi kalo tɛmɛnen o tɛmɛnen kɔfɛ min ye u ka tɔrɔmɔɲɔ ni o ye burusi ye musaka min bɛ di u ma ni u b'u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye sanfɛ kalanso la ko o fɛnɛ tigɛ bɛ u la o sen tɛ sɔrɔ u fɛ a ka lajɛ o ka di u ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye maa caman wɔni ye olu joginna alamusa tɛmɛnen ka sabu kɛ lakana tigilamɔgɔw u ma mugu kɔni di nka forobara ni min ni a bɛ gazi fiyɛ mɔgɔw ka gaz lacrymogène o bara o foroko kun ye maa caman jogin dɔw y'a jira k'a fɔ maa 15 ɲɔgɔn na olu joginna o la dɔw y'olu ka joginda ka bon bebe in kɔni na jamana ɲɛmɔgɔw o ni kalandenw kun bɛ sigi ka fɔ min na k'u b'a lajɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya la nin y'o sigi ka fɔ kɔni dulonnen de ye barisabu ka d'a kan a y'a jamana kɔnɔ bi a kalayalen don forobatɔw fan fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ lɔkɔlidenw fɛnɛ n'an bɛ don a la u ka laɲini dɔ fɛnɛ ye ko ka ɲini sanfɛ kalanso ɲɛma recteur fɛ a ya min ye a ka hakilina min n'a y'o ta ka ɲɛsin kalansow ma ka lakana tigilamɔgɔw bila ka taa kalanso koli ko lakana ni ko dan b'a yɛrɛ ye ko k'a lajɛ k'o lakana tigilama ninnu wuli ka bɔ kalanso da la o kɛn bɛ kalandenw ka laɲini dɔ fɛnɛ ye. Senegal faba la Dakar ka bɛn ni alamusa avril kalo tile 19 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye wasabulo kɔnɔna wasadenw ye olu ko mɛn ka jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ka sariya sen dajiralen dɔ kun kan sariya sen dajiralen tɛ dɔ wɛrɛ ye ka lajɛ ka nɔgɔya don makalatalaw la cɛbɔ minnu ni olu kala kan ka taa olu ye o cɛbɔ hakɛ ka dɔbɔ o la o kumana sariya sen dajiralen bɛ de bɛna wajibiya n'a kɛra tɛmɛfɛn ye wasabulo kɔnɔ e maa o maa de b'a fɛ k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye Senegal jamana kɔnɔ wali kelen wasaden wali kelen maire sigida ɲɛmaa aya n'i ye kalatalaw sigi kɛmɛ sara la kelen bɛɛ lajɛlen ka jɔ i ka denbaya kɔrɔ olu bi kɛ i jigi sɛmɛnjiri ye don nataw la kɛmɛ sara la kelen in kan ka bɛn maa hakɛ min ma o ye maa ba 65 olu bɛɛ lajɛlen ka jɔ i kɔkɔrɔ k'i ka denbaya sɛmɛndiya ni u kama ko parrainage o de bɛn dɛ fangasinamatɔw ma fangasinamatɔ ɲɛma caman minɛna bawo natɔ kun do wasabulo dala ko o bɛna ɲini wasadenw fɛ u kana jɛni ko ɲɛ lakana tigilamɔgɔw y'u babali k'u minɛ a y'a fangasinamatɔ ɲɛma Idrissa Seck bɛ o la Maliki Gakou bɛ o la olu bɛɛ lajɛlen minɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a y'a denmisɛnnin dɔ min fɛnɛ ka wuli ka jɔ o kɛra sababu ye ka Ablaye Wade ka fanga bisibasa ni u kama ko mouvement Yanamar maa min kɛra o tutigɛbaa dɔ ye ni o ye kilife ye o fɛnɛ minɛna kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ bebe kɔni na Macky Sall a y'a ka laɲini kɔni ma na to ka tɛmɛ wasabulo kɔnɔ bɛɛ a bɛ kɛ sababu ye ka min ye baara ye ka gwɛlɛya fangasinamatɔw bolo nka fangasinamatɔw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ k'a dabɔ kun de ye ni don nataw la kalata ko k'a bɛ kɛ fɛn ye Macky Sall kana degun sɔrɔ tako fɔlɔ la a ka sin ka tɛmɛ ten ko in dabɔ bɛ o de kama wa nɔfɛmaw yɛrɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye n'i ye san 2017 kalata ta k'o lajɛ ni o ye wasadensigi kalata ye lesi 47 de bɔlen kundu o lesi 47 la saba dɔrɔn de sera ka sɔrɔ minnu wali kelen saba dɔrɔn de sera ka sɔrɔ minnu sera kɛmɛ sara la kalatalaw la maa 5 mɔ a y'a o kɛmɛ sara la maa 5 ye n'i y'o de sɔrɔ i ka caution i bɛ min sara wari min sara walasa i k'i kanbɔ o bɛ segin mɔ ni hakɛ min ye ko saba dɔrɔn de sera k'o sɔrɔ k'o b'a jira k'a fɔ nafa tɛ a 40 ani tɔw la ko kumana ko n'a fɔra ko don nataw la ko lesi 70 ka tila ka taa ye ko la k'a bɛ kɛ sababu ye ka baara lanɔgɔ ko kumana k'a dabɔ kun ye ka se ka dɔ de bɔ o hakɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Libe jamana kɔnɔ jamana kɔrɔ yan fa tobere ko gouvernement kɛlɛbolo desi Maréchal Khalifa Haftar nɔna bila ko la bɛn tɛ ka se ka kɛ a kan u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da ka don tɛmɛnenw na an kun ye maa damadɔw tɔgɔ fɔ aw ye a yɛrɛ denkɛ 2 bɛ olu la minnu ni olu dama bɛ u dama kɛlɛbolow kunna dɔw kun y'a yira k'a fɔ n'a ma k'olu ye a n'a kɛ maa wɛrɛw ye maa min kɛra maa laban ye ni o jateminɛna k'a fɔ o bɛ se ka k'a ye ni o ye jalatigiba yɛrɛ ye Maréchal yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ maa min bɛ tɛnku a la jala la ni o ye Général Abdelrazak Al-Nadouri ye ale de bɛ ɲini k'i yɛrɛ kɛ ko in ye ani maa tɔw kɔni bɛn de la nka bi n'a fɔ dɔw fɛnɛ bɛ k'a lajɛ ka kɛlɛ debedebenin debi la bawo a porokotora kɔsada in na alamisa tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u kuma fɛ kan wara da a la ka a fa ni ayiwa atanta ye
a kɔni ma se ka to ko in na nka nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye k'a jira maa na k'a fɔ bɛnde ka se ka kɛ Maréchal Khalifa Haftar nɔna bila ko kun ka a yɛrɛ nɔfɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bibi kɔni na min ye jamanaw minnu da bɛ Libi jamana kun kan olu yɛrɛ dama fɛnɛ ma bɛn aya o jamanaw minnu bɛ olu tilamɛ sigiyɔrɔma 2 min ye Khalifa Haftar ye a dɛmɛba bɛ olu la i n'a fɔ minnu ye a juguyabaw ye olu fɛnɛ bɛ u dama fan fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Émirats Arabes Unis o ye Maréchal Khalifa Haftar dɛmɛba dɔ ye Égypte bɛ k'a kɔkɔrɔma don Saudiya jamana ni Faransi olu bɛ k'a kɔkɔrɔma don nka min ye fan dɔ fɛnɛ ye jamana wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen minnu tɛ a fɛ olu fɛnɛ bɛ ka min ye Fayez El Sarraj ka gouvernement ye k'o de kɔkɔrɔma don o tɛmɛnen kɔfɛ Maréchal Khalifa Haftar yɛrɛ ye maa minnu gɛn ka bɔ kɔrɔyanfan fɛ Benghazi yanfanw fɛ minnu bɛ silamɛya diinɛ berefini biri u yɛrɛ la ni u k'u ma ko islamisiw aya o jamana ninnu bɛ ka taa dɛmɛ don olu de ye o jamanaw na aya Qatar bɛ o la Turki bɛ o la Italie bɛ o la nka Abdelrazak Al Nadouri min borokotolen filɛ nin ye n'a kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ Maréchal Khalifa Haftar nɔna bilaba ye a kɔni ye a jira k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar ye wele ko in kɛ k'a dɔn n'o y'a sɔrɔla ko baasi ma sɔrɔ nka o de balan bɛ maa caman na bawo bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Maréchal Khalifa Haftar ko la a tɛ ka se ka bɔ k'i yɛrɛ jira maa na a tɛ ka kuma Faransi yɛrɛ n'a ka Faransiya o ka da sɔrɔ k'a fɔ ko jɔngwala k'a bɛ ka jamana kɔnɔ furakɛli kɛyɔrɔ la o kɛra alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 19 de u b'a jira k'a fɔ maa minnu ni olu sigan bɛ k'a fɔ Maréchal Khalifa Haftar bɛ yɔrɔ min na bi seba tɛ a ye bilen k'a fɔ a bɛ se k'a fɔ k'a bɛ jɔ kɛlɛbolo ɲɛmaaya la aya maa bɛ se k'a fɔ k'i bɛ tiɲɛ di olu ma barisabu ka d'a kan a tɛ ka se kuma nka min ye maa in kɔni ye Abdelrazak Al Nadouri ni o ye général kɔni ye ale bɛ k'i yɛrɛ kɛ a nɔnabila ye fɔlɔ. Swaziland jamana masakɛ jamana do olu kɔni bɛ kɔrɔlen de ka bawo président ko tɛ u fɛ yen Swaziland masakɛ Swaziland yɛrɛ bɛ farafina kɔrɔyanfa de fɛ u ko fami ma k'a biɲɛ koloma jamana Corne de l'Afrique dɔw ko Afrique australe a bɛ Mozambique ni Afrique du Sud de ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kulu ni ɲɔgɔn cɛ masakɛ a ye a jira alamisa avril kalo tile 19 u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankumɛ ɲaɲani senbɛ ko Swaziland jamana tɔgɔ in bɛ yɛlɛma ka bɔ Swaziland la a tɔgɔ kɔrɔ ye min ye k'o segi a mɔ ni o ye tɔgɔ ye u ko tɔgɔ min ma ko Eswatini Eswatini a y'a jira k'a fɔ o ye a tɔgɔ kɔrɔ de ye yanni Angleterre jamanadenw ka na Swaziland jamana jɔnya san caman maa min ye masakɛ ye bi ni o ye Roi Mswati III ye ale ye dantigɛli in kɛ dugu la dugu min wele ko Manzini ni o ye Swaziland yɛrɛ duguba filanan ye a ye a jira k'a fɔ ale b'i jɔ k'i dantigɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔlen kɔfɛ jamana caman y'u tɔgɔ yɛlɛma ka min ye nazara ka tɔgɔ ye k'u bila ka segin u yɛrɛ ka farafina tɔgɔw ma wa ko bita ɲɛ Swaziland fɛnɛ bi fara o jamanaw de kan a ko kuma na min ye Swaziland ye a bi yɛlɛma ka kɛ Eswatini ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana camanw de bɛ yen i n'a fɔ Congo jamana u kun ko ale ma don tɛmɛnenw na ko Congo Belge kuma min na ni Belgique jamana bɛ k'a mara ni o ye Kinshasa Congo ye a y'a yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen a nana kɛ Zaire ye kɔsada in a kɛra République démocratique du Congo RDC ye o tɛmɛnen fɛnɛ kɔfɛ Ghana jamana don tɛmɛnenw na kuma min na ni anglais bɛ k'a jɔnya olu kun y'a wele ko Gold Coast o kɔrɔ ye ko sanu danga min ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen a bɔr'o la k'a kɛ Ghana ye bawo o ye Ashantika ye o ye farafindenw yɛrɛw ka tɔgɔ ye ka kɔrɔ yanni nazara nali cɛ Rhodesi fɛnɛ bɛ o cogo la yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen Zimbabwe sɛnɛ ka Rhodesi in ta ka bɔ a la bawo o kun ye nazaraw ka dalen de y'a la ka na ni Zimbabwe ye a nɔ na jamana caman kɔni kun ye o kɛ o de kosɔn min ye Swaziland masakɛ ye a ko olu fɛnɛ bi segin u yɛrɛ ka tɔgɔ kɔrɔ ma ni o ye Eswatini ye. Cuba jamana maaw kɛndɛ ka min dɔn a la a ye o de kɛ maa min ma deli ka mugu ni kisɛ ta tuma min na ni Cuba jamana bɛ ka ɲini k'i yɛrɛ bɔ a y'a jɔnya juru kɔnɔ ani setigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Fidel Castro min ale kɛra o kɛlɛ cɛ gwɛlɛn ye ale bɔra fanga na a dɔgɔkɛ Raúl Castro de nana a nɔ na nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa min ma mugu ni kisɛ ta maa nana masumani civil o ka kɛ Cuba ma ɲɛmaa ye a y'a Cubakaw y'o de kɛ k'o bala maa caman na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna setigi jamanaw Miguel Diaz Canel alamisa avril kalo tile 19 ale taara k'a kɛ
jamana ɲɛmaa ye Raoul Castro nɔna o kumana min ye Raoul Castro yɛrɛ ye a bɛ to fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya la ka taa se fɔ san 2021 ma ni o kɔni dɛmɛna a bɛ bɔ fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya la tuma min na ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna a ka fɔ nin maa kura in Miguel Diaz-Canel a bɛ kɛ Cuba jamana ɲɛmaa ye a ye kɔrɔfɔ ta ni ka jira k'a fɔ Fidel Castro ye ko in bila yɔrɔ min a dɔgɔkɛ Raoul Castro ye ko in bila yɔrɔ min ni o ye ka kɛlɛ bi min bɛ se ka to yiriwa o bɛ se ka sabati jamana denw fɛ a y'a ko kɛlɛ in k'u y'a bila yɔrɔ min ko ale n'a ta ye nka ko min ye ayiwa Raoul Castro ye hali n'a tɛ fanga na a k'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ daminɛ ni a ka hakilinaw ye ka taa laban n'a ka hakilinaw ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa kura min na ne filɛ nin ye a yɛrɛ kɔni mɛnna fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ nka a ma mugu ni kisɛ ta Fidel Castro ni Raoul Castro ni Che Guevara nɔfɛ a y'a k'a fɔ ko u b'u kɔ da setigi jamana dɔw kɔ la minnu ni u kun bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini olu bolo o kumana sibiri de don min n'an bɛ Cuba jamana ɲɛmaaya la bi yɛlɛma kura min ni Cuba jamana fana y'o kɛ diɲɛma ɲɛkɔrɔ o ye ale kun bɛ jɔyɔrɔ min na ni o ye jamana ɲɛmaa danga ye aya a bɔra yen ni ka kɛ jamana ɲɛmaa ye maa wɛrɛ min fana nana bila ye o fana ye maa ye maa min ni maa bɛ se k'a fɔ o fana tɛ surasi ye aya o fana ye a yɛrɛ ɲɔgɔnko dɔ ye o fana balala maa caman na farafindenw Cuba jamana denw na olu dɔw fana donna jamana ɲɛmaayaso kura kɔnɔ o de kosɔn maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ Cuba jamana a kɛmɛ ka ɲɛda kura jira maaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu y'a jugu ye n'a ni olu ti ɲɔgɔn kan bɔ politiki nasira bina k'u ka diɲɛsirigɛnna ni setigi jamanaw o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma